Salam la famille, c'est comment au bismillah tuguni sur Cactus. En ɲɔgɔn sɔrɔ vidéo wɛrɛ la ni ye mɔgɔ kura de ye kana ɲina toujours y abonner en plus i ka cloche ni activer comme ça n'a vidéo kura bɔ dɔrɔn i bɛ bɔ a kalama. I n'a fɔ a bɛɛ ɲɛ b'a la titre kɔnɔ cogo min nin vidéo kɔnɔna la an bɛna baro kɛ France ni Maroc ni Algérie de kan. An filɛ nin ye wagati min na diplomatiquement tension dɔ bɛ Marocains ni Algériens ni France ni ɲɔgɔn cɛ. Donc fo Maroc ni Algérie bɛɛ y'a décider k'u ka ambassadeurs wele k'a fɔ k'u ka minɛnw cɛ u ka France bila. Kun min y'a to u dimina ka nin ko in kɛ an b'a essayer k'o débriefer ɲɔgɔn fɛ nin vidéo kɔnɔna la wa fɛnɛ France ye ko min kɛ mun ye Marocains ni Algériens na dimi an b'a essayer ka ko bɛɛ kun na ɲɛɲɛ don nin vidéo kɔnɔna la comme d'habitude yanni ka vidéo filɛ kana ɲina i b'a cliquer ni bouton kan walasa ka fanga di vidéo ma. Et c'est parti pour la vidéo. Et mɔgɔ bɛ yen k'i ka baara ye sɛ mara ye société MG boutique Baf nana ni sɛw ka dumuni dɔ ye n'u b'a wele ko Green Mix. Ale ye concentré de ye a degré de concentration ye 2,5% de ye a bɛ ɲagami sɛw ka dumuni de la i n'a fɔ kaba ani soza ninnu. Qualité fila de don broyeur concentré bɛ yen layer concentré bɛ yen. Broyeur concentré o dabɔra poulet de chair de kama mais fɛn min ye layer concentré o dabɔra pondez de kama. O de b'olu fɛ nin wagati in na ale ja ye mun ye n'i bɛ fɛ ka sɛw ka dumuni tɔni kelen dilan i mago bɛ jɔ bɔrɔ kelen dɔrɔn de la walasa ka se k'a ɲagami u sigiyɔrɔ bɛnnen don Amdalaye de ma n'i mago b'u la i bɛ se k'u contacter nin numéro la n'o ye 79 01 03 97 n'i ma se k'u sɔrɔ o la i bɛ se k'u contacter sur 94 72 62 09 ou bien a bɛ se k'u wele sur 66 71 05 42 Mali ni Burkina ta kɔfɛ nin wagati in na tour sera Maroc ni Algérie de ma tension b'olu fɛnɛ ni France ni ɲɔgɔn cɛ nin wagati in na f'u y'a décider k'u ka ambassadeur wele k'u ka France bila donc an bɛna daminɛ ni Algérie ka cas de ye o sɔrɔla mun fɛ a yirala k'a fɔ ko journaliste muso dɔ de bɛ yen n'u b'a wele ko Amira Bouraoui donc journaliste muso in franco-algérienne de don n'i ma fili a wolola France de mais d'origine algérienne de don donc ale tun bɛ Algérie wagati dɔw la hali u ka président kɔrɔ mun bɛ fanga la n'u b'a wele ko Abdelaziz Bouteflika donc o tun bɛ 4e mandat kɔ o wagati la manifestation ba de organisera Algérie kɔnɔna la k'a ka fanga bila donc a yirala k'a fɔ ko muso in minɛba de tun bɛ o manifestation in na mun kɛra sababu ye u ka président kɔrɔ in ye fanga bila ala ka hinɛ la nin wagati in na donc o muso in de kɛra sababu ye mankan wulila Algériens ni France ni ɲɔgɔn cɛ parce que a yirala k'a fɔ ko Algériens ka kiiri tigɛbaaw tun bɛ muso in kɔ mais muso in taara i yɛrɛ sɔrɔ France de nin wagati in na a taara cogo di an bɛna essayer k'o de expliquer ɲɔgɔn fɛ nin vidéo kɔnɔna la donc o de digira Algériens na fu dimina k'a fɔ k'u ka ambassadeur ka France bila a ka n'u ka jamana kɔnɔ donc a yirala k'a fɔ ko Amira Bouraoui tɔgɔ in donc nin wagati in na n y'a expliquer ɲɔgɔn na cogo min k'a fɔ ko Algériens ka justice mɔgɔw b'a kɔ donc a muso in a y'a essayer siɲɛ caman k'a fɔ k'a bɛ bɔ ka taa France mais a bɛna fɔ u ma sira d'a ma mais nin wagati in na a y'a décider ka bɔ Algérie kɔnɔna la k'i den ka don Tunisie kɔnɔ k'a fɔ k'a bɛ avion ta Tunisie ka sɔrɔ ka taa France donc Tunisiens bɔlen a kalama u y'a décider ka muso in minɛ k'a fɔ k'u b'a extrader ka taa n'a ye Algérie mais an bɛ balo min na a bɛna fɔ France consulat min fɛnɛ bɛ Tunisie kɔnɔna la olu bɔra a kalama joona u y'u teliya ka taa muso in minɛ sɔrɔ ka na n'a ye u ka consulat kɔnɔna la muso in bilal'u ka protection kɔrɔ parce que franco-algérienne de don donc kelen sisan français fɛnɛ y'a décider a bɛna fɔ muso in tun bɛ fɛ ka taa den de lajɛ donc France ye parce que a den b'a ko France ale bɛ Algérie a bɛ journaliste ni fɛnw kɛ wa fɛnɛ a bɛ manifestation ni fɛnw kɛ et tout tu vois donc o kelen sisan le fait que France y'a bila a ka consulat la donc immunité tun b'a bolo Tunisiens tun tɛ se ka extrader o de kɛra sababu ye u m'a bila ka taa Algériens ma u ka yɔrɔ la yen donc kelen sisan France sɔrɔla ka vol ɲini a ye k'a ka papiers labɛn bon an bɛ balo min na a ye vol ta ka bɔ Tunisie kɔnɔna la ka sɔrɔ k'a bila ka taa France donc Algériens bɔlen a kalama sisan k'a fɔ ko muso ye vol ta ka taa France u ye recherche kɛ ka na bɔ a kalama k'a fɔ ko français de y'a dɛmɛ walasa a bɛ se ka bɔ Tunisie kɔnɔna la cogo min k'i den ka taa France Algérie gouvernement sɔrɔla ka considérer k'a fɔ ko nin kelen i n'a fɔ exfiltration de donc ko olu ka kiiri tigɛbaaw b'a kɔ ko kun jumɛn de y'a to France b'a décider ka muso in dogo et pourtant Algérie jamana kɔnɔden de don munna u b'a essayer k'a labɔ ka taa n'a ye yen fɛ ka sɔrɔ olu ma yamaruya d'u ma donc o hukumu de kɔnɔna la u y'a yira k'a fɔ ko nin man ka kɛ exfiltration de don donc u y'a décider k'a fɔ k'u ka ambassadeur min bɛ France yen donc u y'a wele k'a fɔ ko a ka n'u ka jamana kɔnɔ o kɔrɔ b'a yira k'a fɔ ko rupture diplomatique bɛ France ni Algérie ni ɲɔgɔn cɛ nin wagati in na journaliste muso in ka avocat bɔra ka déclaration dɔ kɛ k'a yira k'a fɔ ko ka muso in to Tunisie yen k'a bɛna fɔ Algériens ka autorité mɔgɔw ye Tunisiens ka sɔrɔdasi dɔw bila k'a fɔ k'u ka muso in minɛ ka enlever ka sɔrɔ ka taa dogo yɔrɔ dɔw la donc ale bɔra k'o déclaration kɛ avocat in ma dan ye a tilala k'a yira tuguni k'a fɔ ko tentative de kɛra k'u tun bɛ fɛ k'a minɛ de ka taa n'a ye o hukumu de kɔnɔna la u y'a décider français ka parquet min c'est à dire u ka tribunal la yen k'u ye plainte porter Tunisiens ka autorités contre la
munu y'a essayer k'a fɔ k'u b'a minɛ donc k'olu b'a kalama k'a fɔ ko Algériens ka autorités de y'u bila la k'a fɔ k'u k'a minɛ donc k'u y'a tenté k'a fɔ k'u b'a minɛ ka taa n'a ye mais Ala ni français sababuya la u sera ka a labɔ u bolo ka taa n'a ye u ka consulat la yen ka sɔrɔ ka fɛn bɛɛ kɛ walasa a bɛ se ka bɔ Tunisie kɔnɔna la cogo min kana France. Article in kɔnɔna la u tun bɛ ka préciser k'a yira k'a fɔ ko nin ye prévu de ye mun b'a yira k'a fɔ ko France bolo bɛ Tunisiens ka fanga la donc ko nin bɛ se ka kɛ cogo di jamana min ka yɛlɛma hɔrɔnya b'a bolo donc i bɛ mɔgɔ dɔw minɛ k'a bila kiiri tigɛbaaw ka bolo kan ko parce que France nationalité b'o mɔgɔw bolo dɔrɔn u bɛ na k'o bosi a ka fanga tigilamɔgɔw la ka sɔrɔ k'o bila ka taa k'a bɔ a ka jamana kɔnɔ ka taa n'a ye France donc ko nin kɔrɔ de b'a yira k'a fɔ ko France bi ingérer Tunisiens ka politique la. Donc o kelen sisan Algériens fɛnɛ dimina u y'a yira k'a fɔ ko nin ye exfiltration de ye wa fɛnɛ ingérence de don wa fɛnɛ ko c'est inqualifiable togo min u sera k'olu ka jamana kɔnɔden nabɔ dogo la ka taa n'a ye yen fɛ donc u bɛ sɔn ka jigin Tunisiens fɛnɛ la parce que Tunisiens ma se k'u ka baara kɛ a ye mɔgɔw minɛ k'a yira k'a fɔ ko a bɛ fɛ ka boli ka bɔ yen ka sɔrɔ fɛnw t'a bolo ka taa France donc a bɛ tila k'o bila français ka bolo kan tuguni f'u bɛ taa n'a ye u ka consulat la ka sɔrɔ ka extrader ka bɔ n'a ye ka taa n'a ye u ka jamana kɔnɔ donc o bɛ sɔn ka digi Algériens na trop donc o bɔlen kɔfɛ tour sera Maroc de fɛnɛ ma a bɛna fɔ nin waati in na Marocains fɛnɛ ka ambassadeur min bɛ France u y'a wele k'a fɔ k'a ka minɛnw fara ɲɔgɔn kan a ka n'u ka jamana kɔnɔ o sɔrɔla mun fɛ a bɛna fɔ janvier kalo kɔnɔna la précisément le 19 janvier 2023 donc a yirala k'a fɔ ko Union européenne mɔgɔw ka parlement mɔgɔw ye résolution dɔ de adopté Maroc contre la k'a yira k'a fɔ ko Marocains ka jamana kɔnɔ journalistes ka hakɛ bonyanen tɛ c'est-à-dire journalistes tɛ se k'u da sago fɔ u tɛ se ka tiɲɛ fɔ donc u ka gouvernement mɔgɔw kosɔn donc u ka wura kosɔn et tout donc kelen sisan résolution adoptée Marocains ka autorité mɔgɔw bɔra ka France de accuser k'a fɔ ko France de bɛ ko in kɔfɛ k'u bɛ fɛ ka Union européenne mɔgɔw kɔnɔna suruku de k'u bila Maroc la donc k'olu tile kelen ma deli k'u da don Français ka ko la wa fɛnɛ u ma deli k'u da don Union européenne jamana dɔw ka ko la ko kun jumɛn de y'a to u b'u acharner k'u da don olu ka jamana ka ko la k'a yira k'a fɔ k'olu ka jamana tɛ journalistes ka hakɛ bonya wa fɛnɛ journalistes tɛ se k'u da sago fɔ c'est-à-dire liberté d'expression t'u fɛ yen donc u ye résolution adoptée au contre la donc ko munna u b'u acharner olu ka jamana contre la wa fɛnɛ u tilala k'a yira tuguni k'a fɔ ko France de bɛ ko in kɔfɛ donc u ka ministre des affaires étrangères tilala k'a yira tuguni k'a fɔ ko France bɛ fɛ ka front kura wɛrɛ de dayɛlɛ Afrique kɔnɔna la ou soit a bɛ fɛ ka mun kɛ ko déjà ko ni Mali bɛ ɲɔgɔn na u ni Burkina bɛ ɲɔgɔn na k'a bɛ fɛ ka kɛlɛ kura de wuli ani jamana dɔw ni ɲɔgɔn cɛ Afrique kɔnɔna la ou soit a mako bɛ mun na. Je le demande à la France, est-ce que c'est le moment d'ouvrir également un front avec le Maroc alors qu'il y a un problème avec le Mali, il y a un problème avec le Burkina Faso. Bon, y'a expliqué na togo min k'a fɔ ko kalo tɛmɛnen n'o ye janvier kalo tile 19 ye Union européenne mɔgɔw ka ɲɔgɔn ye kɛra o don de u ye résolution adopté Marocains contre la donc u ka Union européenne parlement jama fanba sɔnna ma k'a fɔ k'u ka résolution adopté k'a yira k'a fɔ ko Maroc ye jamana min ye k'u tɛ journalistes ka hakɛ bonya wa fɛnɛ u t'a to journalistes ka se k'u ka liberté sɔrɔ donc o kɛlen sisan jamana dɔw bɛ Union européenne kɔnɔna la olu ye abstention kɛ u ma sɔn k'u da don a ko la parce que relation b'u ni Maroc ni ɲɔgɔn cɛ wa jamana dɔw fɛnɛ bɛ olu y'a décidé ka voter résolution contre la i n'a fɔ Espagne et j'en ai expliqué on a parlé passé k'a fɔ ko Espagne filɛ nin ye jamana min don géopolitiquement Algériens ni Marocains ni ɲɔgɔn cɛ waati bɛɛ u bɛ pilinpalan na n'u tɛ Marocains défend bi sini u bɛ Algériens défend donc waati tɛmɛnenw na u tun bɛ Algériens ka gazi nɔfɛ donc u y'a décidé ka dɛmɛ Algériens fɛ kɛlɛ dɔw la k'a yira k'a fɔ ko Marocains bɛ dugukolo min nɔfɛ n'o ye Sahara occidental ye k'olu dɛmɛnen don front polisario mɔgɔw de fɛ f'u ka chef ta ka taa furakɛ Espagne ye o kɛlen sisan Marocains y'a décidé ka sira dayɛlɛ tungarakɛw ye k'u ka kɔgɔji tɛmɛ ani grillage tɛmɛ ka don Espagne kɔnɔna la o kɛlen Espagnolw siranna sisan u sɔrɔla ka dɛmɛ Marocains fɛ Algériens fɛnɛ dimina donc waati bɛɛ n'u ka intérêt menacelen don Algériens fɛ u bɛ dɛmɛ Algériens fɛ ka Marocains kɛlɛ en plus waati dɔ la n'u ka intérêt fɛnɛ menacelen don Marocains fɛ c'est-à-dire u bɛ dɛmɛ Marocains fɛ ka sɔrɔ ka Algériens ka intérêt dɔw kɛlɛ et tout tu vois donc ni waati in na a bɛna fɔ olu ni Marocains de ka di parce que diplomatiquement y'a expliqué on a hali waati tɛmɛnenw na k'a fɔ ko Espagne kun bɔra k'a yira k'a fɔ ko olu bɛ front policier dɔn Maroc de ta ye donc olu t'a dɔn mɔgɔ wɛrɛ ta ye et tout tu vois et pourtant parler parce que u dɛmɛna o mɔgɔ ninnu fɛ et tout tu vois donc ni waati in na olu y'a yira k'a fɔ k'u tɛ résolution adopté u votera a contre la bon an filɛ nin waati min na Marocains fɛnɛ nin kalo in kɔnɔna la u y'a décidé k'a fɔ k'u ka ambassadeur min fɛnɛ bɛ France a ka minɛnw fara ɲɔgɔn kan a ka n'u ka jamana kɔnɔ donc o kɔrɔ b'a yira k'a fɔ ko rupture diplomatique b'u ni fɛn fɛnɛ ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye Maroc ye parce que Marocains y'a yira k'a fɔ ko France de dogolen bɛ nin ko in kɔfɛ France de bɛ ka Union européenne mɔgɔw pousser u ka essayer donc ka bɛnbɛnbɛn dɔ sigi Marocains contre la donc k'olu yɛrɛ t'a dɔn France bɛ ka nin kɛ kun min na donc k'u bɛ fɛ ka kɛlɛ wɛrɛ de wuli olu ni u ni ɲɔgɔn cɛ donc o hukumu de kɔnɔna la u ka ambassadeur donc en filɛ nin waati min na Algérie fara Maroc kan u bɛɛ y'a décidé k'u ka ambassadeur wele k'a fɔ k'u ka France bila donc franchement c'est incroyable. Bon, j'espère que ça sera famille pas sur la vidéo là. Si tel est le cas, n'hésitez pas à avoir avis dans le commentaire. Amis, on se retrouve vidéo là, c'était Cactus, prenez soin de vous et à la prochaine.
Tu as regardé? Tu t'es abonné? Abonne-toi et partage. Tout de suite! Tu t'es abonné? Je me suis abonné, je me suis abonné, je me suis abonné. Désormais, faites comme lui. Celui qui regarde, il s'abonne et puis partage. Sinon,